Karamɔgɔw, aw dansɔgɔ, aw ni ko. Karamɔgɔ Baji Konate man don ka bɔ Fana, commune de Tingole, arrondissement de Fana, village, an ka dugu ye Sanankɔrɔ ye, o bɛ Tingole commune fɛ. Anw sigilen bɛ Bamakɔ Tabakɔrɔ, n'i bɛ taa Segu Ɲamana Tabakɔrɔ, anw sigilen bɛ yen nɔ. O tuma fɛ ka welemada kɛ aw ye, k'a fɔ aw ye Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ, farajɛla kɔnɔ, festival Jigiya Bulon a dɔgɔdara ka taa se kalo tile 17, 18, 19. Seku Kunare Timɔti Tembeli, olu ka yamaruya kɔnɔ, ni nin sera bɛ wuli k'u segu kɔnɔ ka taama ka anw de sɛgɛrɛ bonya kɔnɔ, karama kɔnɔ, donsow ka sira kan, ka na bonya da an kan. O tuma fɛ ka an wele ka taa festival kɛ. An fana wele da kɛ an ka dugu den bɛɛ ma, bɛɛ lajɛlen ka na Palais culturel la, Amadu Amadi Ba la. O tuma fɛ, jɔn ka yamaruya kɔnɔ? Bamakɔ donsobaw ka yamaruya kɔnɔ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ lajɛlen folen don. Mali donsoba bɛɛ bɛɛ welelen fana don, soma ni jinɛtigi oyema bɛɛ lajɛlen welelen don. Dumuni kanubaw, cɛ fara muso kan, denmisɛnnin, maakɔrɔba, an bɛ ka bɛɛ lajɛlen wele. O tuma fɛ, an ka ŋɔnifɔla ka ɲɛmɔgɔba, n'o ye Sanayɔrɔ ye, Yɔrɔ Sidibe, ka fara Madu Sangare kan, ka fara Kaba Suguba kan, olu bɛna ŋɔni fɔ, olu bɛna ŋɔni de fɔ an ye k'an ɲɛnajɛ. O tuma fɛ, aw bɛ wele ka na an ɲɔgɔn ɲɛnajɛ. A tɔrɔla de ye nin ye, san o san u bɛ bɔ ka na anw fo ka anw don bonya kɔnɔ, ka taa festival in kɛ Amadu Amadu Balabugu. O tuma fɛ, a n'a ba, aw dansɔgɔ, aw ni ko.